walasa ka ba ko dugubla u ka fisa ni laada wuli ye siga t'a la ni jɛmukan in laada dɔ min bɛ sigi kanubagaw ye walasa ka se k'u bɔ kunnasiri la kunnafoniya ɲuman o nasiratigɛ fɛ awɔ o kunnafoniya ɲuman o bɛ kɛ min kɔnɔna la an b'a fɔ ma ko kunnafoni kɛnɛ an bɛ a daminɛ ni min ye o ye a bakurubaw ye ni ala ma basi kɛ an bɛna an da don kunnafoni minnu na olu taɲa filɛ nin ye min ye sɛbɛnfura min ni o bɛ ka kɔn ka bila sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛna kɛ an ka sariya sunba ye n'a bɛ fɔ a ma ko avant projet tigitigi mun de bɛ a kɔnɔna fɛnw ye jumɛn ye ni ala ma basi kɛ Yusuf Kulubali bɛ n'o i da don o la k'a ɲɛfɔ an ye bamanankan cɛ ɲina n'o bɔra yen nɔ jɛkulu min ni sigi kun kelen don k'a ma kɔnɔ tile filanin na n'a kuma yɛrɛ kun cayalen don k'a fɔ ko a baara tɛ ka se ka kɛ n'o ye maa minnu kan ka kalata labɛn n'a a tɔgɔ ye k'a fɔ ko EGE autorité indépendante de gestion des élections a maaw u tɔgɔ dɔnna kunu jamanakuntigi yɛrɛ ye a bataki bɔ k'a bin a ma 15 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ b'an bolo yan nɔ ni ala ma basi kɛ an b'a da aw tulo kan ka fara o kan maa minnu ni olu bɛ n'an b'u wele ko maires conseillers olu fana ni ka jɔn porolo o kunjanyana dɔɔni ka sɔrɔ kɛ kalata a ma se ka labɛn olu minnu yɛrɛ ni olu bɛ yen nɔ kabi san 2016 ni kunnafoni ninnu caman wɛrɛ bɛna fara olu kan walasa k'aw ɲɛ bɔ sira la Usmane Togo ka yamaruya kɔnɔ an b'a ɲɛ kɔmi ka segin ka na. an balimaw an ni ɲanguma ka kɛɲɛ ni aw sigiyɔrɔ cogoya an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ni anw sigira nin kɛnɛ in ka kunnafoni telima minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ k'olu da jamanadenw tulo kan ani jamanaden minnu bɛ kɔ kan n k'a fɔ bamanankan mɛnlaw tulo kan an y'a fɔ k'a fɔ kabi tarata don jamanakuntigi min ye sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen sɛbɛnfura min dɔw bɛ tali kɛ an ka sariya sunba o bayɛlɛmali o kunkankow kan ka sɔrɔ kɛ baara kɔni kun ma cɛ nka baara ɲɛbila baara dɔ bɛ yen nɔ u taara ka t'o di jamanakuntigi ma tarata don octobre kalo tile 11 san 2022 in na a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra kuluba nka maa caman i yɛrɛ ɲininka min na o ye k'a fɔ sɛbɛnfura min kuma filɛ nin ye sen na mun ni mun bɛ a kɔnɔ ka sɔrɔ k'a kumaw bɛɛ lajɛlen fɔra nanzarakan de la a cɛtigɛ damadɔninw bɛ yen nɔ Yusuf Kulubali bɛ n'i da don o la k'olu ɲɛfɔ an ye. Projet de la constitution min dira furancɛla fanga ɲɛmaa ma a labɛnbaw fɛ yɛlɛma caman de b'a kɔnɔna na ka ɲɛsin jamana yɛrɛ taaboloya ma a yɛrɛ kɛtogoya la sariyaden 195 o de b'a kɔnɔna na k'a sɔrɔ la san 1960 ta o tun bɛ t'i jɔ sariyaden 52 la san 1974 ta o tun bɛ t'i jɔ fo sariyaden 81 na min bɛ tali kɛ constitution min b'an kunna n'ale yɛrɛ labɛnna san 1992 sariyaden 122 de b'o kɔnɔna la ka kɛ ni jɛkulu min ye nin ko in labɛn o ɲɛmaa ka fɔli ye a y'a yira ko nin gafe in bɛ hakɛ la ka kɛ ni farafina yɛrɛ marali sariyaw taaboloya ye ko wa ko dɔ farali min kɛra sariyadenw kan k'o bɛ se ka ɲɛfɔ ka kɛ ni a ko labɛntogoya ale ni maa hakɛ minnu sen donna a labɛnni na nin gafe in sigitogoya sen kan jɛkulu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'o kɔni ka ɲi kosɛbɛ sabula a kɛmɛ togo la min b'a kalanni n'a lafaamuyali nɔgɔya mɔgɔw bolo gafe in kɔnɔna la bayɛlɛma caman donna na ka kɛ ni jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ ka fɔli ye ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ye a b'a yira k'a fɔ ko taabolo foyi tɛ nin gafe in kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ye ka mali tila ka fara o kan avant projet de constitution in a ye jateminɛ kɛ ka kɛɲɛ ni jamana kanw ani baara bɛ kɛ ni kan minnu ye olu kun kan taaboloya min bɛ yen n'o de ye k'a fɔ ko mali dama ka kan bɛɛ lajɛlen la diinɛko ta fanfɛla la n'an ko a ma ko laïcité o kuma fɛnɛ fɔra nin gafe in kɔnɔna na ka kɛ ni gafe in labɛnbaa jɛkulu ɲɛmaa ka fɔli ye ko ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ka kɛ ni o waleya in ye nin gafe kofɔlen in kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ jamana sobaw kun kan yɛlɛma dɔw fɛnɛ jateminɛna o taaboloyaw la jamana ɲɛmaa gouvernement olu bɛɛ lajɛlen kɔni b'u nɔ la nka fɛn bɛ tali kɛ wasaden bulon kan ale falenna ni k'a tɔgɔ kɛ parlement ye min yɛrɛ ni so fila b'a kɔnɔna la a so fɔlɔ o ye assemblée nationale ye filanan o ye haut conseil de la nation ye ka fara o kan cour constitutionnelle cour suprême ale ni cour des comptes olu fɛnɛ bilala sen kan nin laban min filɛ n'o ye cour des comptes ye ale kɔni ye kokura ye wa a yɛrɛ bilala sen kan ka kɛ ni farafina tilebiyanfa jɛkuluw ka laɲini ye conseil économique social et culturel ale tɔgɔ falenna ni k'a kɛ conseil économique social culturel et environnemental ye ka kɛ ni nin gafe in ka laɲini ye la haute cour de la justice ale ni haut conseil des collectivités olu kɔni bɛna tunu ka bɔ jamana mara sobaw la ka kɛ ni nin gafe in ka laɲini ye fɛn bɛ tali kɛ jamana mara yɛrɛ kun kan bayɛlɛma caman donn'o na ka kɛ ni avant projet de constitution ye i n'a fɔ fanga tilacogo président ale ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ danfara min bi avant projet de nouvelle constitution yi ale ni san 1992 constitution ni ɲɔgɔn cɛ o de ye jamana ɲɛmaa
gouvernement ale yɛrɛ de bi jamana taaboloya sabati a waliyali o bi kɛ gouvernement fɛ a ka baaraw kɔnɔna la nin jɛkulu kofɔlen a ye jateminɛ fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin gouvernement maa hakɛ ma a y'a yira k'a fɔ k'o kana tɛmɛ cogo si la maa 29 kan taabolo kura fɛnɛ bi nin gafe in kɔnɔna na min bi ɲɛfɔli kɛ finitigilakaw ka taaboloya kan ale ni jamana cakɛyɔrɔw yɛrɛ baaraɲɔgɔnya min bi gouvernement ale ni parlement ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛma fɛnɛ donn'o la o de la parlement n'o ye wasadenw ka so ye ale tɛ se togo si la ni ka gouvernement ci o togo kelen na jamana ɲɛma ale fɛnɛ tɛ se togo si la ni ka wasadenw ka so ci fɛn bi tali kɛ kiri kunkanko la hakɛ dɔw dira laadala ɲɛmɔgɔw ma walasa u ka se ka fura sɔrɔ bɛnbaliya min bɛ kɛ sigida yɛrɛ kɔnɔna la olu la k'a sɔrɔ a ma se kiritigilamɔgɔw yɛrɛ ka bolo kan fɛɛrɛ minnu bilalen don sen kan walasa ɲɛmaaba dɔw i n'a fɔ jamana ɲɛma walima wasadenw ka so ɲɛma o bɛɛ lajɛlen sabatilen don Yusuf Kulubali ale bɛ bɔ Beba o de ye bamanankan in cɛ ni cogoya la tantɔn hakilila faamuya sɔrɔla la an bɛ foli d'a ma kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ sigi kun kelen don ka minnu makɔnɔ o bɛ tali kɛ maa minnu n'olu kan ka kalata o koɲa labɛn ka sɔrɔ kɛ kabi sariya sɛbɛn a taara min ye CNT la o wagati sɔn kɛra a ma k'a fɔ ko a baara ka kɛ cogo min sigi kun kelen bɛ ka min makɔnɔ o ye k'a fɔ maa 15 olu kun kan ka sugandi cɛtigɛw fɛ cɛtigɛ minnu don olu kun kan ka a maa 15 bɛɛ lajɛlen olu u bolo ɲɛsin maa dɔw ma minnu ka don sigi kɔni kelen don k'a makɔnɔ fo maa dɔw kun kɔrɔtɔra k'a fɔ ko a ko bɛ ka mɛn senna mɔgɔw ɲɛmɛnna sira la hali n'o y'a sɔrɔ maa caman bɛ yen nɔ minnu n'olu ka sɛbɛnfura kun taara kunun o kun y'o dɔgɔ duman ye jamanakuntigi a ye min ye sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen ta n'a bɛ fɔ a ma ko décret ka a maa 15 ka bolo ɲɛsin a maa 15 ma maa 15 minnu ni olu bɛna Mali kalata ko a latigɛ kalata minnu n'olu kun fɔlɔ yɛrɛ kan ka daminɛ marisi kalo in na ni Ala ma baci kɛ o de hukumu kɔnɔ jamanakuntigi ani parti politigiw ka fara maa o maa ni olu tɔgɔ fɔra sɛbɛnfura in kɔnɔna la olu y'u bolo ɲɛsin maa minnu ma olu de tɔgɔ filɛ nin a fɔlɔfɔlɔ o bɛ tali kɛ General Shaka Sangare kan General Shaka Sangare yɛrɛ maa dɔnnenba don nin ko na ka sɔrɔ kɛ kalata ko a bɛ san caman bɔ ale bɛ a ko la hali jɛkulu yɛrɛ dɔ tun bɛ yen nɔ jɛkulu min n'o kun sen bɛ kalata la a yɛrɛ kun sen bɛ o jɛkulu la a kun y'o ɲɛmaaba ye wa farafinna ani diɲɛ kuru kara kɔnɔ min ye hali Haïti yan fanw fɛ a delila ka taa kalata ko labɛn olu jamanaw kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ diɲɛ maa ka danaya bɛ a kan jamanakuntigi de y'i bolo ɲɛsin General Shaka ma o bɔlen kɔ yen nɔ Musafa Sise fana ye maa lakodɔnnenba ye jamanakuntigi de y'i bolo ɲɛsin ale fana ma ka a donni jɛkulu in kɔnɔ a sabanan o ye Nana Sanu fana ye jamanakuntigi ka maa sugandilen ye a maa naaninan o ye Saliya Samake o ye premier ministre ka maa sugandilen ye a b'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnfura kɔnɔ a kun jɛlen don k'a fɔ min ye premier ministre ye o bɛ maa kelen sugandi a duurunan o ye Brahima Fɔnba fana ye maa dɔnnenba ye sariya dɔnna don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba constitution o dɔnnaba don o de hukumu kɔnɔ CNT maa ɲɛma o de y'i bolo ɲɛsin Brahima Fɔnba ma Brahima Fɔnba yɛrɛ kunnafoni gafew kɔnɔ a bɛ kunnafoni caman di jamana kunkankow kan a wɔɔrɔnan o ye Kɔma Sanu fana o fana kɛra maa ye maa min ni CNT maa ɲɛma de y'i bolo ɲɛsin o ma a wolonfilanan o ye Sulemani Sinayogo ale bɛ bɔ min ye cakɛda min n'a bɛ wele ko Haut Conseil des collectivités olu maa ɲɛma o de y'i bolo ɲɛsin ale ma maa seginna o ye Usman Traore fana ye maa lakodɔnnenba ye k'a sɔrɔ kɛ lafasa jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko INTM o ka maa ye ale nka maa minnu ye a bila ka taa o ye Conseil économique social et culturel o maaw o de y'a bila ka taa yen nɔ ale bɛ yen yɛrɛ lasɔrɔ INTM o de sababuya la maa ladɔnnenba don a maa 9nan o ye Umu Diko o ye parti politique min n'a bɛ wele ko parti Arama hakililajigin don parti politique a fɔra ko olu ta kɛ tirage au sort ye ni dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko sobon olu ta kɛra o ye maa min garijɛgɛ donna a la maa minnu garijɛgɛ donna a la an k'a fɔ o cogo la ten tɔ o dɔ ye min ye Umu Diko ye ka fara Umu Diko kan Daw Awa Kante o fana bɔra parti politique min n'a bɛ wele ko Amat a maa 11nan o ye Salomo Angoiba fana bɛ bɔ parti politique na o ye APDM yɛrɛ fana ye parti min ni Abubakar Siriki Fɔnba ka bɔ CNT kɔnɔ o ka parti do a maa 12nan o ye Aruna Sissoco o fana bɛ bɔ parti min n'a bɛ wele ko FADEC a maa 13nan o ye Jɛnɛbu Jakite o kɔni o tɛ parti politique nka olu ye nantanw ye minnu n'a bɛ wele ko société civile min n'a bɛ wele ko forçat civile n'a yɛrɛ maa ɲɛmaa ye min ye Aïche Baba Keita ye ka bɔ
wɛrɛ tɛmɛna a ma ɲɛma ye o ye olu ka jɛkulu olu fana ye maa kelen sɔrɔ o maa kelen o ye Jɛnɛbu Jakite ye maa 14 na o ye Fili Musa Kante ale bɛ bɔ min ye réseau des communicateurs traditionnels kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw b'a wele ko ɲamakalaw ka tɔn olu kɔni olu fana garijɛgɛ donna maa kelen na a maa 15 na o ye Seku Kulubali bɛ bɔ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min n'a bɛ wele ko collectif des régions non opérationnelles an ka marabolo minnu bɛ yen nɔ ni olu baara kun kɛlen don denkan dɔn ye n'u baara kuma se ka bila sen kan olu ye jɛkulu sigi walasa o baara ka kɛ olu fana garijɛgɛ donna maa kelen na nin ye a maa 15 ye maa 15 minnu n'olu bɛna Mali kalata ko o latigɛ olu bɛɛ lajɛlen baaraw kɛ kunnafoni nasira fɛ alisa nin ye kunnafoni min ni bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka a ma kɔnɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ mara tanban bɔli ko ma ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ale ye a ɲɛfɔ min ye ministre jɛrɛ la kunu araba ka ira ka fɔ ko cogoya si la ka kɛɲɛ ni waati cogoya yɛrɛ ye ko min ye conseil ye na an b'u wele ka fɔ ko maire ni olu yɛrɛ bɛ an ka sigida ninnu olu kunna ni u ka kalata yɛrɛ kɛra kabi novembre kalo tile 20 san 2016 ko kalata tɛ se ka labɛn yani u ka wagatiw kun ka cɛ ni dun y'a ta ka jateminɛ olu yɛrɛ ka wagati min ni o b'u bolo o yɛrɛ kun cɛra a bɛ ɲini ka na wagati damadɔni bɔ ka sɔrɔ kɛ kalo 6 dir'u ma fo siɲɛ 2 o sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔ o kun kan ka kɛ a dan ye kalataw kun kan ka labɛn nka i n'a fɔ wagati yɛrɛ cogoya bɛ cogo min jamana ɲɛmɔgɔw y'u sigi ka hakilina miiri kɛ min ye ministre jɛrɛ senfɛ k'a fɔ ko k'a lajɛ halisa ka hakɛ ni kunkurunin suma ka kɛ maa ninnu kun maa ninnu minnu ni olu kɔni k'a jɛya ka fɔ u bilala yen hukumu min kɔnɔ san 5 min kama o san 5 kɔni o tɛmɛna a bɛ ɲini ka na san caman bɔ ka sɔrɔ kɛ kala taruw ye novembre kalo tile 20 san 2016 o san 2016 ani san ni ɲɔgɔn cɛ a sumana ka k'u kun fo siɲɛ 2 kalo 6 sumana ka k'u kun fo siɲɛ 2 walasa ka se ka kalataw labɛn nka o ma se ka kɛ o de kama dɔɔni farala u kun tuguni o dɔɔni yɛrɛ o kun kan ka cɛ min ye ka bɛn ni u ka kalataw ni olu wagati ye ni zen kɔni jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ walasa foyi kana se ka suma ka k'u kun nka u ye ɲɛfɔli fana kɛ ko maa dɔw bɛ yen nɔ bolokɔni ɲɛsira olu ma k'a fɔ k'u ka olu ka mara taabolo man ɲi hali dɔɔni a yɛrɛ k'a fɔ u sen yɛrɛ kɔ caman na olu dɔw bɛ yen nɔ sumali min kɛlen filɛ nin ye ko o sumali ko olu sen tɛna ye o sumali la cogoya si la wa fɛn tɛna kɔ olu kun o dɔw bɛ yen nɔ min ye autorité intérimaire ye o bɛ ka sigi o sigida dɔw la ani fana ni kiri ni wɔyɔ fana bɛ dɔw ta la olu fana sen tɛna y'a la a tɔw Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ olu kɔni bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baara ye nka kiri ni wɔyɔ ani yurugu ko bɛ minnu ta ne a ma se ka dala bɛn cogoya si la olu kɔni bɛ wuli ka bɔ yen nɔ sumali min kɛra fɛn tɛ fara olu kun halisa jamana kunnafoni nasira fɛ an b'a yira la k'a fɔ ko Gawokaw fɛ yen nɔ kunnafoni duman tɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye Gawokaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko bi alamisadonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre kalo tile 13 ko olu kɔni bɛna dugubili kɛ dugubili min ni a bɛna tali kɛ foyi baara foyi tɛ kɛ dugu kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko ville morte min ye feerekɛlaw ye jagokɛlaw ye jago tɛna kɛ mobiliw tani ka segin fu bɛna siri olu dan na ka fɛn o fɛn ye adamadenya makanbaw ye ka fu siri olu bɛɛ lajɛlen dan na bɛɛ ka to i ka so kunnafoni jɔnjɔn kɔni t'an bolo a kɔ kan ni wagati la n'a bɛ ka kɛ a kɛɲɛ man nka a kunnafoni kɔni dira k'a fɔ k'a bɛna kɛ o cogoya la ten tɔ tile kɔnɔna la n'a ko kɛra cogo min renouveau kunnafoni jɛkulu olu n'a kunnafoni di jama kulo ma a kɔni yira la k'a fɔ ko journée ville morte ni o bɛ ka baarakɛyɔrɔw ni feerekɛyɔrɔ ani mobiliw tani ka segin k'olu bɛɛ lajɛlen jɔ Gawo kɔnɔ o kunnafoni kɔni bɛ yen ko in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu kɔni nisɔngoyalen don ka kɛɲɛ ni lakanabaliya min n'o ɲɔɲalen don Gawo ala ka jisuma kɛ a ko fura ye an bɛ o duwawu don kunnafoniw nasiraw fɛ halisa pharmacie populaire du Mali ale kɔni bɛ bolila a ka miliyari 30 ɲɔgɔnna nɔfɛ kunnafoniw y'a yira cogo min u y'a yira k'a fɔ ko ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka sɔrɔ ko ma ko kɔni tɛ k'i tulo jɔ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye ko n'i dun y'a ta ka jateminɛ ko n'i ma nin miliyari 30 n'i m'a ta k'a di pharmacie populaire mɔgɔw ma k'a bɛna kɛ sababu ye fura minnu ni olu b'o o tani ka segin kɛ k'o bila jamanadenw ka bolo kan ko gɛlɛya bɛna don a la Aminata Bacho kɔni e k'a kunkun n'a ɲɛɲɛ fɔ an ye dɛ. An baarakɛɲɔgɔn indicateur du renouveau mɔgɔw ka fɔ la ko pharmacie populaire du Mali ni o ye so ye dɔgɔtɔrɔso caman bɛ fura ta yɔrɔ min na ko ni waati in na furakɛli minɛn caman dɛsɛlen bɛ u ka yɔrɔ kofɔlen in na ka tugu o kan u ka juru bɛ jamana la
hali ni u y'a sɔrɔ minisiri min ka baara ɲɛsilen be kɛnɛya ko ma ale ye hakilisigi kuma caaman fɔ ppm mɔgɔw kɔni kɔnɔ gannen do. seereya jɔnjɔn dɔw y'a yira k'a fɔ ko kɛnɛyaso baara tɛ taa minɛ minnu kɔ k'o fɛnɛ tɛ ka sɔrɔ farmasiw kɔnɔna la tuguni. minisiri min ka baara ɲɛsilen bɛ sɔrɔ bosoni ma wagati dɔ la u kun ye lahidu ta k'a fɔ k'u kun bena dɔ sara ka bɔ juru la nga a kɛlen bɛ i n'a fɔ o layidu tɛ ka bɔ a sira fɛ. ppm ka juru min bɛ eta la o kasabi bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 30 la. ppm mɔgɔw olu kun sɔnna ka dɛmɛ don eta ma ka sɔrɔ embargo kun bɛ jamana kan ani gɛlɛya misɛnnin caaman nga a kɛra i n'a fɔ u ye o dɛmɛ min don eta ma o tɛ ka dɔn u ye bi. Fanta Tumota an b'a kun fɔlɔ o ɲɔngiri yan nɔ walasa an k'an kɔtɛrɛ ma bɔ tako filanan la kungurunin bɛ bɔrɔ kɔnɔ o bɛ di ani fana ka hakililajigin kɛ. siga tɛ o la tuma min na sanga kɛra 42 ye nɛgɛ ka ɲɛ 7 sanfɛ Isa Kaba an b'i fo ni sanga kɔnɔna la an bɛ an sɛnsɛn k'a lajɛ nani Sori Ibrahim Diallo sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw olu kan Sori ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ kanubagaw ye a bɛ fan min fɛ sɔgɔmada in na sirabaw bɛ lahalaya minnu la tan ni ka segin yɛrɛ bɛ okumu min kɔnɔna la bi sɔgɔma Sori ka se k'o da kanubagaw tulo kan sɔɔni ani Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ.